Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل موفولي أني ولي نمندون وي أوتايني واتينا أو منو سغلين بنا شريف لا جبراني سانفا جمانين كونو جمانين كوكا أمبانين الله سبحانه وتعالى في ألكا كسينا كهنا أناك بركة جدلين ألكا أوكينين أو بلا جلينكا بواجلو كنكونو أمبي بمكو بوزولا إجلكا وكا ديمبايا من بينو لادالا سانغو سان وبي زيارة منك ولا ساكا كهنا كانيسي وكا فرو بلا جليما كتاسي سلام فرو ما من يلا داي أبي سانچامان بو o hukumu konna na nyinanta abara bela jelen kara ka be utkalo masan bafla anita ni kononto miuni kalankara bora fan bela jelen fe kana fara nyogon kan ka yasin kalanko chama ke kata se dalailul khairat ani alqurane ale jigin ko chama akene kono bara kun folo olu damina ni duwawu keliye min sorolola anga je ka nyama daw fe qul huwallahu ahadun Allahu samadu lam yalidi wa lam yuladi ولم يكن له كفوا أحد لكمنني الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه
في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. آمين يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نوينا بصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم ومعبدا به وشوقا إليه وتعظيما لقدره آمين. والكونه آلا لذلك فتقبلها منا بفضلك وإحسانك وعادل إجابة قبلك عن قلوبنا آمين. وجعلنا من عبادنا الصالحين. آمين. اللهم اجعله صرفا على أسرافها الذي أوليته آمين. وإيزانا على إذ الذي آتيته آمين. ونورا على النور الذي منه خلقته آمين. وعلي مقامه في مقامة المرسلين. آمين يا ربي. ودرجاته في درجة نبينا وأسألك إسحاق ورده يا رب العالمين مع العافية الدائمة والموت على الكتاب آمين. والسنة والجماعة وكلمة صادرة تحقيقها آمين. من غير تبديل ولا تغيير. آمين. واغفر لنا ما ركبناه بفضلك وجودك وكرامك يا أرحم الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله. سبحان من يقول للشيء كن فيكون. اللهم يا مفرج الهموم فرج عنا واقض حاجاتنا. اللهم يا مجير النبيين ومسخر الفيل وفالق البحر لبني إسرائيل سخر لنا ما نريد إنك فعال لما تريد. وبحق الحمد لله رب العالمين أعنا على كل ما نريد يا رحمن يا رحيم. وبحق سورة ياسين وبحق سيد المرسلين يا الله أقسمنا عليكم يا معشر الروحانية بعزة الله وبنور وجه الله وبحق أسماء الله الحمد لله رب العالمين. وبحق الحي القيوم وبحق الملك الغالب أمره بجد وبحق الجهلات لا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أقسمنا عليك يا روق يائل والملك المعيد. سبحان المنافس عن كل مديون سبحان المخلص لكل مسجون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان من أجرى الماء في البحر والعيون سبحان العالم بكل مكنون سبحان من خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم سخر لنا الملك روق يائيل كما سخرت البحر لموسى عليه السلام وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام وسخرت الريح والجن والإنس لسليمان عليه السلام وسخرت الشمس والقمر والنجوم وكل الأشياء لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اقض حاجاتنا بحق أسمائك الحسنى يا الله يا الله يا الله يا سريع يا قريب يا مجيب يا ودود يا باسط يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعالا لما يريد. نسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك ورحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله يا الله يا الله. أغثنا على كل أعمالنا هذا في ساعتنا هذه يا غياث المستغيثين أغثنا
يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم سخر الملك روق يا إله قد شغفها هبا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله كلا لا تطيعوا واسجد واقترب صلاة لا تحصى عددا على جميع النبيين والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين وعلى جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وحملة العرش والكرسي وروحانيين صلاة زاكية فاضلة طاهرة تامة رادية آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما ونسألك الدوام النجاة من كل بلية ونسألك الدوام العافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم اشرح بصلاتي عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واغشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقضي بها ديوننا واصل بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وانس بها واشتنا ورحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي آياتنا وموتنا وفي قبورنا وعاشرنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على عروسنا وسكل بها يا رب موازين حسناتنا وادم بركاتها علينا أتانا لك نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فارحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه وتدخلنا مدخله وتاوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فماتينا. اللهم في دارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته واشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بمن توات عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأوردنا أو دولة أسفا واسكنا بكاس الأوفا ويسر علينا زيارة حرمك وحرمي من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفه به إليك إذ هو أوجه شفاء إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم نقسم بك عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك
نشكو إليك يا ربي كسوة قلوبنا وكسرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعة ووجومنا على المخالفات فنعم المشتكى إلي أنت يا ربي بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نكف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا اللهم إذا متضرعنا وامن خوفنا وتقبل أعمالنا واسل أهوالنا واجعل بتاتك استقالنا وإلى الخير مالنا واكك بزيادة أعمالنا واختم بسعادة آجالنا هذا زولنا زائر بين يديك والنا لا يكفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعون إلى فوق فعفونا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين اللهم يا من لا تفتح بكلك السماوات والأرض ولا تفتح بالجنة في بطون أمهاتها ألطف بنا في كدائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين اللهم يا من لا تفتح بكلك السماوات والأرض ولا تفتح بالجنة في بطون أمهاتها ألطف بنا في كدائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين اللهم يا من لا تفتح بكلك السماوات والأرض ولا تفتح بالجنة في بطون أمهاتها ألطف بنا في كدائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين اللهم انصر بفضلك سلطاننا المسلمين وعليك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا ووالي أمورنا كيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Duwawu kalanw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ foli ani wale ɲuman dɔn kan caman tara ka ɲɛsin nabaw ma min sɔrɔlolu la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa salam. Kɛnɛ ka yan o ye ka Ture an t'o dugu dɛ ka Ɲare an t'o fɛnɛ dugu an b'u fo Kɔnɛlakaw an b'u fo Sakolakaw an b'u fo Kaburu in ka ni wagati in sɔrɔ depuis 1800 fo kana bila bi la ko o kaburu kelen de bi hali bi bɛɛ b'a dɔn an ka yɔrɔ lamini bɛ yɔrɔ min na nin a bitigiw n'a fɛn a bɛɛ kɛlen bɛ sanu de bi u ma so jɔ a la u m'a di bitigitigi ma u ye foyi i nana kaburu la san kalo 12 i b'a sɔrɔ an bamuso min bɛ yan n'o ye kɔnɔmuso ye a kelen don ka yɔrɔ sanuya ka jɛ donc mun de nana ni o ye parce que bɛɛ bɛ a dɔn diɲɛ ko bɛɛ ye tamaserew ye depuis wagati min na u bɛna fɔ ko bɛ sira Bamakɔ sira ni fɛnw bɔ a yirala minnu tun bɛ ka kɛ wagati min na ko cɛkɔrɔba dɔ dalen bɛ yan Lamini ni i sila don i jilaka fɛnɛ don olu de taara i jilaw sen na siɲɛ 7 u bɛ taa u bɛ na u bɛ tila ka labɛn kɛ tuguni u bɛ tila tuguni ka taa u bɛ tila ka na donc maa minnu y'o kɛ u ma kɛ foyi kama Ala dɔrɔn pe foyi fo a wagati yɛrɛ u sigiyɔrɔ yɛrɛ la Makan yɛrɛ olu yɛrɛ ye yɔrɔnin ka yɔrɔ d'u ma donc n'ale tun nana n'a ka jama olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ loger u bɛ sigi o tun tɛ u ni maa si jɛ o tun y'a kelen pe ta ye mais bibi in na diɲɛ bɛ yɔrɔ min na n dɔgɔkɛ y'a fɔ kuma dɔw la sisan ko bunadamaden n'i ɲinɛna i jujɔn kɔ k'i laban o b'i kamana guwan n'i y'a ye anw bɛ lahɔrɔma fɛn fɛn kɔnɔ bi n'i y'a ye n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ fɛ hali n'i ye Bamakɔ bɛ lahɔrɔma fɛn fɛn kɔnɔ bi ninnu maaba minnu dalen bɛ yan olu de don donc so in tolen gansan tɛ kɛnɛba in fɛnɛ tolen gansan tɛ donc n bɛ kuma kuncɛla hali bi ko sila an bɛɛ sila fan bɛɛ ka taa Banamba ka taa Ɲɛmina ka taa Tuba ka taa Barawuli
Kariwane Kalakɛ an bɛɛ lajɛlen an bɛ Ture ni Ɲare fo ka d'a kan u ye an bonya hali bi an b'a ɲini Ala fɛ o bonya kelen Ala k'o fana lasegin u ma sallallahu alaihi wasallam. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. An karamɔgɔ, i ka kuma ye kuma sababa de ye. Jɔn don? Elhaji Mohamed Lamini Sela de don. A fa ye jɔn ye? O ye Laji Manzena Sela ye. Ale ye Laji Manzena Sela denkɛ filanan de ye. Denkɛ fɔlɔ ye Talibi Sulemani ye. Laji Manzena ye ale de dalen filɛ Segu kaburu kɔnɔ a n'a denkɛ fɔlɔ n'o ye Talibi Sulemani ye. Ala ye Laji Lamini dayɔrɔ bɛɛ yan de ma. Nka yan'u ka se yan u ye yɔrɔ caman munumunu dɛ, k'a ta Ɲamina i y'a mɛn, ka munumunu an ka dafɛla in na ka taa Denba Jariso ka jigin ka na ni yɛrɛ yan'a ka na Bamakɔ yan a sigira Tentu de. Tentu min bɛ Buguni fɛ a ka kabila bɛ yen, a sigiyɔrɔ bɛ yen, mɛ a dugudalakaw ye Samakelakaw a n'olu de jɛra, donc a bɔra yen de ka na yan. Nin kaburu in kaburu kɔrɔ don dɛ, parce que misiri min b'anw ka du kɔnɔ, misiri in baara daminɛra la en 1864. Laji Lamini ka misiri don, a ye misiri in dɔn, misiri baara banna a ye na sela kɔnɔ o kɛra en 1864. Misiri baara ma daminɛ dɛ, o don kama misiri dɔn ma nɔgɔ, u ka taama o taama n'u taara Magan u bɛ Magan bɔgɔ dɔ de cɛ ka na n'a ye, Magan bɔgɔ dama de kɛra ka sokɔnɔ misiri in dɔn. A bɔgɔ bɛɛ bɔra Magan de ka na kɛ ka sokɔnɔ misiri in dɔn. O de kosɔn n'i y'a lajɛ misiri in bɛ emplacement min na anw tɛ se ka o yɔrɔnin fɔ bɛɛ lajɛlen ye, mais kabako b'a kɔnɔ dɛ, Ala k'an dɛmɛ n'a ye. A balimaw bɛ yen, i y'a mɛn dɛ, u cɛ 5 de don, Laji Manzena ye cɛman 5 de sɔrɔ. Talibi Sulemani, Laji Lamini, Burama, Usman ani Fadri. Fadri o dalen bɛ Banamba, Burama ani Usman olu fana bɛ Banamba, Laji Lamini ale bɛ yan, Talibi Sulemani o n'a fa dalen bɛ sugu la. Donc u ye yɔrɔ caman de kɛ nka u nana laban yan de. Allahumma salli ala Muhamadu wa ala Muhamadu, parce que kuma ye fɛn ye an b'a sɛnsɛn de, n'an k'an b'a bɛɛ fɔ bi an bɛ si yan, Ala k'an dɛmɛ n'a ye. Nin baara in san o san n'a jija, nin y'a ye mɔgɔ minnu tɛmɛna an ɲɛ olu ye duwawu min kɛ ka bila o kɔ, anw bɛ ka baara kɛ n'o duwawu kelenw de. Anw fana bɛ ka o duwawu de ta fana k'o fana kɛ maa minnu bɛ fɔ an kɔ olu fana ka se ka mago sɔrɔ n'a ye. Donc an bɛ bɔ kɔfɛ ka na, i b'a dɔn n kelen tɛ, jamana bɛɛ lajɛlen na an ka maa o maa bɛ yen balima minnu bɛ yen bɛɛ b'i sɛgɛrɛ ka na, mais i bɛ taa sɔrɔ baara ye fɛn dɔ ye an bɛɛ bɛ jɛ a la, mais i bɛ mɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la maa min ni courage b'a la ni faamuya b'a la, mɔgɔ min bɛ se ka jija an kana nin ko in to n kɔ, an ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan. Jama mana kɛ cogo o cogo i bɛ mɔgɔ sɔrɔ maa min ta ye hakilina ɲuman ye, maa min bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, maa min bɛ se ka mɔgɔw hakili lajigi pour que fɛn min bɛ yen a kana tiɲɛ, an k'a tɔ dilan ka taa hali ni mun tiɲɛna ka se k'o dilan. Donc an bɛɛ ka nakun ye yan, anw jɔlen filɛ mɔgɔ min kunna yan nɔ Mohamed Lamini Sela o de y'a tɔgɔ ye, ne yɛrɛ y'a tɔgɔman dɔ ye, n kɔrɔkɛ min bɔra ka kuma o y'a tɔgɔman dɔ ye, i n'a fɔ a tɔgɔman tɔw fana ka ca yɔrɔ tɔw la cogoya min na mun ka kɔrɔ anw yɛrɛ ye kosɛbɛ. Donc n'an nana yan an bɛna mun kama yan, anw bɛna ziyara de la yan. Ziyara min fɛnɛ don u ye anw ye o y'an faw la, bon ninnu y'an ka cɛkɔrɔba u dalen bɛ yan u tun tɛ dɔwɛrɛ kɛ ni Ala bato tɛ, anw fɛnɛ bɛ na de ka na tugu Ala bato kelen nɔfɛ ka duwawu k'u ye u ye mun kɛ ka bila dɔ ka se ka fara ka hali bi, bon n'anw fɛnɛ y'a bila n'an ma ni ɲɔgɔn kɛ minnu bɛ fɔ an kɔ olu tɛ segin ni ɲɔgɔn kan. Donc an ka nin laɲini ninnu ye fɛn o fɛn ye minnu k'a dɔn an sigilen bɛ yan, a tɛ i n'a fɔ ko an sigilen bɛ yan nin kaburu in kɔnɔ yan ko an ta ye dugu ye, o tɛ, an ye konew sɔrɔ yan, an ye a tɔgɔ sagaw ni sɔrɔ nin yɔrɔ la yan, kaburu in b'olu ka du kɔnɔ, mais Turew ni Ɲarew olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kalama san caman. Donc an ka nakun ye fɛn o fɛn ye an tɛ fɛ ka na dugu kɔnɔ ka n'an ko don ka se an mana ɲɛ da nin kaburu in kan, pour que don min na n'anw tɛ yan minnu bɛ fɔ an kɔ olu fana k'u ɲɛ da a kan. An ka laɲini y'olu le ka se ka an sigiɲɔgɔnw bɔ a kalama, k'an balimaw bɔ a kalama, k'an denw bɔ a kalama, a kana kɛ fɛn ye fɛn min n'a dalen bɛ i n'a fɔ fɛn fu. Donc nafa min b'a la anw tɛ se k'a ɲɛfɔ k'a s'a dan na. Donc an ka laɲini y'o de ye nin dugu in kɔnɔna la yan inshallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Bon n bɛ min fɔ ni o dɔnni yɛrɛ nafa bɛ mɔgɔw kan kosɛbɛ n'o ye hijila yɛrɛ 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 ye, an yɛrɛ bɔra min ka se yan nɔ bi, an bɛ daminɛ Jara, a bɛ daminɛ Jara ka taa Danba Jariso, ka bɔ yen de ka munumunu in bɛɛ kɛ ka na yan fo ka na Bamakɔ sigi kɛ yan. N'o tɛ Ɲamina o Kɔba o Banamba o a bɛɛ bɔra yan de duba kelen in kɔnɔ yan, bɔli kɛra yan de ka taa yen bɛɛ sigi, mais ninnu yɛrɛ cɛ 5 n'o ye Laji Manzena denw ye, i tun t'a dɔn min ka bon min ye, mais u tun tɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan. Talibi Sulemani n'o ye denkɛ fɔlɔ o tun bɛ Sizani, Laji Lamini bɛ o y'a sɔrɔ fa bɛ balo la, Laji Lamini o taara Ntentu, Fadiri Usman Ibrahim
ani fadiri Ibrahim tun bɛ yan nɔ Usman ni fadiri olu tun taara Banamba kɔfɛ Ibrahim bɔra yan nɔ k'olu sɛgɛrɛ yen nɔ donc fa nanen ban Talibi Solomani nana ka farigan yɛrɛ gɛlɛyali o fana banna yan nɔ olu fila bɛ kaburu dalen bɛ misiri kɔnɔ Laye Marizena ani Talibi Solomani an filɛ Laye Lamini kaburu la yan Ibrahim kaburu bɛ Banamba Usman ni fadiri olu kaburu bɛ Kɔba bon an bɛ bɔ kɛ san o san ka t'o de jura ni hijila bɛɛ donc i k'a dɔn o la fɔlɔ-fɔlɔ o de nafa ka bon kosɛbɛ bon anw yɛrɛ ka du dɔnnibaga du de don nin ziyarali an bɛna min kunna yan nɔ kaban anw yɛrɛ fitini maa minnu bɛna ka na fɔ an kɔ yan ka taa n'u b'a fɔ an ye n'u b'a fɛ ninnu ni Ala cɛ a ma kɛ anw yɛrɛ ɲɛna mais an bɛna dugawu k'u ye n'a y'a sɔrɔ tɔ bɛ Ala k'o ban u ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya bala donc an bɛ dugawu k'u ye o kɔfɛ an bɛ dugawu k'an yɛrɛ ye maa o maa fana n'i bi yan nɔ a kɛra hali i jɛɲɔgɔn n'a tɛ kɛnɛ in kan yan dugawu k'a ye a dugawu b'i minɛ a bɛ laɲini min kɔ i bɛ laɲini min kɔ k'a k'a ye Ala b'a sabati e yɛrɛ b'i min Ala b'o sabati mais a ka kɛ n'i yɛrɛ dusukun jɛlen n'i y'o laɲini kɛ Ala fɛ Ala b'o donc ziyara in kɔni c'est à dire a daminɛnen ye nin ye hali bi a bɛ bonya ka taa fɛ de a bɛ bonya san o san dɔ bɛ fara kan san o san dɔ bɛ fara kan komi yan ta yɔrɔ an bɛ duguba de kɔnɔna na yɔrɔ ka dɔgɔ balima bɛɛ man di ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ mais balima bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o ye Kɔba ye parce que u bɛɛ ka kɔrɔ n'o cɛ fila de ye olu de dalen bɛ yen nɔ u ka misiri bɛ yen u kaburu bɛ yen nɔ a ziyara maa min t'a la ka ca maa 1000 ni kɔ ye hakɛ foyi t'a la donc hijila yan nɔ ne yɛrɛ bɛ se ka min fɔ Ture ni Ɲare ani Sagolakaw ni Kɔnɛ an ka foli b'olu ye parce que a filɛ yɔrɔ min na nin n'i y'a ye a ye bi sɔrɔ yan yɔrɔ olu jɛra n'a ye n'olu ma jɛ n'a ye sisan t'a sɔrɔ yan nɔ mais yɔrɔ gansan kɔni tɛ hali n'u ma f'i yɛrɛ ɲɛna donc i yɛrɛ kan ka k'o dɔn n'i nana ka n'i jɔ a la hali bi an bɛ dugawu kɛ si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya ka hinɛ tabaw la baara nana kuncɛ wulafɛla la ni o kuranɛ jiginko caman ani dalailul khairati ka taa se Ala kosumaw caman wɛrɛ ma hali sisan ka jidili kɛ walasa ka ɲɛsiw ka furew ma ani silamɛ furew bɛɛ lajɛlen o kɛnɛ kɔnɔ min sɔrɔla ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ وتدور الأيام بين الناس وتركبهم طرق
وصل وسلم وبارك على هذا الحبيب المعبود الذي له المطلوب محمد بن عبد الله القائم بحدود الله ما توصل الى فرج الله في ايام الدنيا وساعات الليل والنهار الى امل الامل ما الامل لما لا يوصل الاجل ولا يفني الامل ولا يكفره الامل والتفرق له افنى الخالقين واتينا سؤالنا في الاخره والاولى كما اتيت ابراهيم وموسى يا رب اذا خلقنا من اجل فلذلك ندعو باللجن يا رب اذا خلقنا من اجل ولذلك ندعو باللجن واجعل معونتك العظمى لنا مددا ولا تكلنا الى تدبير انفسنا والامر يعجز عن اصلاح ما فسد والامر يعجز عن اصلاح ما فسد وانت عالم بالوجاب يا عملي الى رجائك يدا سائلا ومدا يدا سائلا ويدا يدا سائلا ويدا ولا تردنا خائبه وللكي سواء انت تعلمها فاجعل ثوابنا سفرا ابدا واليه يسالك المطيب والعمل الصالح والدعاء الخالص والهاتف الصالح يرفعه سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله وبهذه سورة ياسين وبهذا سيد المرسلين يا الله أقسمت عليك يا معشر المهنية بعزة الله وبنور وجه الله وبهذه أسماء الله الحمد لله رب العالمين وبهذه الحي القيوم وبهذه المنزل الغالي أمره بالجنة وبهذه الجهلانية وقل جعلها قوة بالباطل إن الباطل في الزهوبة أقسمت عليك يا أبدا والملك المريد سبحان المنافذ كل مجنون سبحان المخلص كل مسجون سبحان المخرج كل مهزون سبحان من أجرنا في القهر والعيون سبحان الذي في كل مخلوق سبحان من خزائنه بين الكيف والنور سبحان من إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bara bɛɛ kuncɛlen tumana min na foli kan ani wale ɲuman dɔn kan u y'o ta k'o ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم السلام أما فوق بركة يا نيون لاجي يا نيون لاجي يا شكلان ديرا قرآن كلام نيون لاجي وديرا وقرآن كلام يعني ساموسا أما كهجرة دبي ينقونا يانو نو بوسلاي أما قرآن كلام كينو ساموسا أما كه نينا أملاك كنيه تكوني أمبيا فما بارا بل ما بلجليفو مي بلجليفو فين سيارة سيان مين سيما سيان مين غنيا بينو بل ما مسو بل ما كيو بل ما بلجلي مي بلجليفو كبير بركدا مي بلجليفو كبير بركدا يا شكلنا يا فما أما لا دليا فما را أبوينا بركنا جابو على كادانغا على كادانغا على كادانغا مين على في الله ربي نيا ماشي بنا بلا على كانغشام لا حرام ماشي بنا بلا على كانغشام الله ربي دوغي جمانين به حكم نغانا نبي الله ربي على كهرك جمانين على كهرك جمانين على كجمانين كشي على كجمانين تanga على كجمانين كشي على كجمانين تanga فيرا حرام كوسو بدو حرام كوسو صلى على محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا فولي بلا جلي أم به هجلا دوبا كنوبي بيولا داينا précisément ñingali me ka ke hijila misri de kono ala sona hijila ka munun be jamana ko kan u nana fara munun be mali kono yana o kan ka bike don karangarane ko ke ziyara ka tanga makorobaw ma kana biwla dana ke akunche ni qur'ane kala ni o yasi kala ka dugo ñini ka ta islamé bela jalema ka dugo ñini ka ta jamana yarema basigi ala ko do anga jamana kono kala ya dabara bela jalene kama hijila ko doronte bela jalen ko do islamé bela jalen ko do anya ñine ala fe hami min be mina min ala tabe ya rabbi ala ka bewli ni biwla dayna kala en fendo fen la benendo sanwo san amenen ke yanno anya ñine ala fe ala ka ambe anyogona chama ma ka ñine ala fe harjiga ñuma ala ko di ama anga makoro munu ñaan ko ya rabbi ala ka hina olula ala ka on yara me ka sarakati boye ala ka kira kama salli ala rasul nin kun ye an ye Bamakɔ Bozola ka bɛn août kalo ma san 2019 ijilakaw be ziyaraba min kɛ o de kun ye nin ye o la an b'a ɲini ala fɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta ala ko yira na duwawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ ala ka duwawu ninnu minɛ
ka foli belebele ta ka a ɲɛsin aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔlenman na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme